ansu nefti jabran flebo ayo bismillah dongi baru keneka kalanta o kera bi anga jamana fantan nan bela jelen fe amina kuma o kan bi dongi baru konona na ni o temana ka boy maison de la presse civil temene we nyema kura soro amina kuma o fana kan nunde bi dongi baru bagruba o edore bambulo ka framinga so ni amina bela jelen wala wala awiye au dangana. Ayo bismillah ko kura bi tena janvier kalo tile mugan duru ba fla ani mugan kelen donki baru kene kan ina fo anya fo bakruba wala tuga minna anga jamana kalanta akumbolo dambe ka beni bi janvier kalo tile mugan ani duru ye afura tuga mi akrate école den somgo ka afura école den kani école karamogo bela jelen taranyo ansoro kalanso ko nanna anga kibaranyina aminata danyo kajatu sila fo kata se bagari konema ole nyini nike we mi suranga je kan nyamada ofe kalanda do manasi bela jelen be giringa jow ke kalanyɔrɔta ko la kalandenw ni u somɔgɔw fo ka taa se lakɔli karamɔgɔw ma nunu bela jelen kɔrɔtɔlen be kalanyɔrɔta siraw minɛ kalansow kɔnɔna la nisɔndiya kɔni jate be minɛ nunu bela jelen ɲɛda kan sabula u mɛnna k'a sɔrɔ u ma don kilasiw kɔnɔ o ɲɔgɔn kunbɛ ye nisɔndiyaba ye bɛɛ kɔrɔtɔlen do ka ɲɔgɔn ye ne u peresilen bari da ka ta parce que kalan ka di ne fo k'a faamu ne u peresilen bari ne nisɔndiyalen baro parce que an famana kalan ma kalan negiba yɛrɛ de bɛ mɔgɔ la je kɔni taara kɔni diyara n ye kojugu parce que a ɲɛ dara n ka mɛtiri kan a diyara n ye yɛrɛ vraiment lekɔlita ko kɔni diyara n ye dɛ a diyara n ye parce que denmisɛnninw tɛ foyi la yala kɔ ani kulonkɛ yɔrɔ ɲɛfɛ a diyara n ye yɛrɛ de ne yɛrɛ nana n ka denni lajɛ sisan o taara troisième année la ekɔlidenw yɛrɛ an ɲinafin yɛrɛ tun b'an na an fana ɲinafin tun b'o la donc an kɔni nana cours kɔnɔ bi parce que u k'a ma ko 25 cas bɛ ta donc tout le monde est convenu sur ça c'est pourquoi nous sommes venus ce matin à l'école on a ouvert les classes voilà donc vraiment on est content on a franchement dit on est content école kɔni taara bi a diyara n ye yɛrɛ a bɛnn'a ma an kɔni bɛ ala deli ala kana ɲinɛta kɛ salon ta ɲɔgɔnna ye puisque a mɛnna an ka denmisɛnninw bɛ kɛnɛma popo la ka da kun caman kan donc an bɛ ala deli ɲinɛta kana kɛ salon ta ɲɔgɔn ye école taara maintenant a diyara n ye mais an mago bɛ mun na halisa dɔɔni ka fara kow kan tɛgɛkominɛw t'an bolo safunɛji t'an ka ekɔlisow la mais dɔɔni don a bɛ na dɔɔni nisɔndiya min banna bi o ye nisɔndiya ye mais parce que an y'a ye k'a fɔ selon kalan min tun kɛra kalan ye ala gosira dɔɔni ka sababuya kɛ bana kuntan in min b'an senkɔrɔ n'o ye coronavirus ye n'an b'a fɔ ma la covid 19 donc ale nana ka an ka kalan tiɲɛ l'année dernière ani grève tun b'a la donc denmisɛnninw ye kalo caman perdu selon kalan man kɛ donc nisɔndiya banna ani lakɔlidenw faamana ɲɔgɔn ma an n'u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a ka ca ala fɛ ɲinan an tɛ sirilen dɔn an walawalalen dɔn an b'a dɔn k'a fɔ ɲinan kɔni grève tɛna sɔrɔ a kɔrɔ bana in fana disposition talen don an ka gouvernement fɛ pour que kalan bɛ se ka kɛ lakana kɔnɔ cogoya min na kalanso caman ye kalan kunfɔlɔw daminɛ kabini sɔgɔmada in na Lavez les mains avec de l'eau du savon. Lavez les mains. Comment laver les mains? Côté, fois, côté. Côté, fois, côté. Non, mais c'est pas côté, fois, côté. Madame le fille, on a donné. lakɔli karamɔgɔw ni kalandenw ni u somɔgɔw nunu bɛɛ lajɛlen de ŋaniya ye kelen ye o de la u y'a ɲini gouvernement fɛ ko u ni lakɔli karamɔgɔw ka bɛn fɔ la walasa denmisɛnninw bɛ se k'u ka kalan kɛ kɛcogo ɲuman na k'a sɔrɔ a ma kɛ san tɛmɛlenw ta ɲɔgɔn ye bon laɲini kɔni b'an na ɲinɛ école ko la o fɛn min ye dɔrɔn ko gouvernement malien kɔni surtout en cette période de transition là qu'il fasse tout pour ne pas que les enseignants aillent en grève encore ɲɛ ta ko la ne bɛ fɛ mɛtiri kana na grève wɛrɛ kɛ bilen ka fara nin kan tuguni an ka to kalan na fo ka taa san in ban tiɲɛ na sala an ma defu sɔrɔ an b'a ɲini mali faamaw fɛ u ka kalan kɛ ɲina u k'an fantanw dɛmɛ b'a ɲini ala fɛ ala ka kɛ sababa ye sabu an yɛrɛ an tɔɔrɔlen don dɔɔni kalanko in na parce que
école filɛ nin ye ni i den ma école kalan bon hali waati dɔ bɛna kɛ hali n'a kɛra gardien ye ni i kalanlen tɛ i tɛ baara sɔrɔ bon an yɛrɛ filɛ bon an ye kalan kɛ mais kalanw tɛ kelen ye an ye kuranɛ kalan bon ka kɛ alimamiw ye ka kɛ selikɛlaw ye bon alimamiya filɛ nin ye sisan n'i ye kalan kɛ bon kuranɛ kalan na su seli sarakati bɔ bon ani dengudi bon u ti olu jate quoi bon a tɛ baara yɛrɛ sɔrɔ mais ni den donna école la n'a ye kalan kɛ alhamdulilayi bon a bɛ se ka baara sɔrɔ wa hali ɲamanbɔ ni ma kalan i tɛ se k'a sɔrɔ hali gardien ni ma kalan i tɛ se k'a sɔrɔ bon an b'a ɲini gouvernement fɛ bon u ka ɲɛ ma ala kama u k'an dɛmɛ an denw ka se ka kalan n'u sera ka kalan bon pour que an mana sa k'u to u bɛ se ka fɛn dɔ dilan u yɛrɛ ye bon komi aw yɛrɛ bɛɛ bi n'i y'a ye hali aw filɛ nin na donc kalan de don bon parce que ni hakili sigilen tɛ hali i tɛ se ka nin baara kɛ n'i y'a ye caméra b'i bolo micro b'i bolo bon i bɛ bouton digi i bɛ fɛn dɔ kɛ diyagoya f'i ka kalan de kɛ i tɛ se ka hali téléphone n'a bɛ mɔgɔ bolo n'i b'a digi ni kalan tɛ i tɛ se k'a kɛ bon n'an denw sera ka kalan bon a bɛ diya an ye kosɛbɛ an b'a ɲini gouvernement fɛ bon nin kɛra kalan talen min ye yarabi ala ka nin kɛ a daminɛlen nin kana k'a dabilatɔ ye an bɛ dugawu kɛ ala ka nin kɛ école talen yɛrɛ pewu kɛrɛfɛ kana yala foyi kana yala o kɔni a diyala an ye kojugu parce que denmisɛnnin mɛna chômage la ɲinɛ kalanko kɔni an bɛ dugawu kɛ ala ka a kɛ sabatilen quoi o kɔni an ka laɲini ne ka laɲini ye min ye an kana grève ko kɛ ɲinan grève kana fɔ ɲinan tɔ yɛrɛ la mun bɛ an ka kalan kɛ an ne ka kɛ ɲuman ye kalan ka kɛ ka ɲa mɔgɔ si kana grève kɛ école partenaire bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma parce que an y'a ye san 3 Mali kɔnɔ kalan tan ka kɛ 2018 kalan man kɛ 2019 kalan man kɛ 2020 kalan man kɛ donc an b'a ɲini partenaire bɛɛ de fɛ a kɛra l'école karamɔgɔ l'écoledenw l'écoleden somɔgɔw gouvernement ONG bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa ɲinan kalan in ka se ka kɛ damina hɛrɛ la ka laban hɛrɛ la denmisɛnninw ye an ka jamana siniɲɛsigiw ye o de la somɔgɔw kan k'u sen don ka fara lakɔlimɛtiriw kan ka denmisɛnninw ka kalanw kɔlɔsi sokɔnɔnaw la ani k'u jateminɛ walasa u bɛ se ka sini tɔnɔ bɔ u ka kalanw na halisa an bɛ to kalanta ale hukumu kɔnɔna na jamana ɲɛmaaw tun ye lahidu ta k'a fɔ kalanta in hukumu kɔnɔna na k'u bɛna coronavirus kunbɛnni fɛɛrɛw sigi sen kan mali kalanyɔrɔ bɛɛ lajɛlen na an ka kibaruyaɲininaw wulila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko kan a yera k'a fɔ a kun fɔra cogoya min a ma kɛ ten bawo ekɔliso ɲɛmaa dɔw ni o ye directeur dɔw ye o y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ma tangali minɛ si sɔrɔ fɔ n'a bɔra nun tagana in na ni o ye masque ye o tɛmɛnen kɔfɛ fana an ka kibaruyaɲininaw y'a jateminɛ k'a fɔ ko pan kelen kan ekɔliden 3 olu sigin bɛ o kan an ka kibaruyaɲinina an bɛna ta daɲɔ fo ka taa se Kajatu Sila ani Bakari Kone ma u ye min sɔrɔ an ye an ka jɛ k'o lajɛ alhamdulillah école dayɛlɛla bi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na maître dafalenw bɛɛ bɛ yan écoledenw caman bɛ yan sisan kɔni an bɛ fɔlɔ min na o ye ka mesure barrière ninnu k'olu respecter aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an y'a daminɛ fɔlɔ ka u ka masque ninnu d'u ma écoleden kelen kelen bɛɛ lajɛlen u bɛɛ n'u ka masque de don an b'o baaraw de la yan sisan fɔlɔ première leçon an y'o donné ka ban pendant 20 minutes o kɛra miti 20 kɔnɔla la donc coronavirus o kunnafoniya la an tilal'o la sisan kɔni an nisɔndiyalen don an bɛɛ lajɛlen bɛ yan sisan parents yɛrɛ fana nana bɛɛ sawalen don an ye visite reçoit an ka CAP mɔgɔw nana parents d'élèves n'o ye CGS mɔgɔw ye olu bɛɛ lajɛlen nana bɛɛ lajɛlen tun presselen don walasa école ka dayɛlɛ sɔgɔmada in na an kɔni nana u ye masque d'an ma fɔlɔ an kɔni an y'o di écoleden bɛɛ lajɛlen ma awɔ bon an ka direction na tɛgɛkominɛ kɔrɔlen tun bɛ yen directeur ko k'a bɛn'o labɔ yanni kuraw bɛ na bon mesure barrière pour le moment an b'a kan sinon bi a ma respecté an fɛ bi mais an b'a lajɛ don nataw la k'a respecté u ye cache-nez ninnu bavette ninnu d'an ma voilà an bɛ k'o distribuer denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ bon o y'a fɔ cogo min na faamaw y'a fɔ cogo min na an man diya ka respecté kɛ quoi parce que normalement ne se tun bɛ gouvernement o de tun ka d'an ye parce que i b'a dɔn parents élèves filɛ seba t'an ye bon n'a fɔra an ka masque san 100 a ka gɛlɛn bɛɛ ma ni gouvernement kɔni sera k'an dɛmɛ n'o an ka di élèves ma o kɔni ka d'an ye nka n'o ma se ka kɛ fana an se min an fana b'o kɛ an den kɔni an kɔni danbɛ bana ko in na an b'a dɔn tiɲɛ fana don o tɛmɛnen kɔ an ka jamana kibaruyaɲininaw u y'u ka lajɛba ta ko 11 kɛ sibiri tɛmɛnen u yɛrɛ jabala la min sen fɛ Banjugu Dante ale kɔni tara ni k'a kɛ maison de la presse ale ɲɛmaaba ye Aminata Daɲɔ ani Tijani Sidibe olu tun b'a kɛnɛ kan u y'an sama min na an kɔrɔ jɛ
Mali kunnafonidilaw ka ɲɛmaaya so ni bɛɛ ko a ma ko maison de la presse ale ye ɲɛmaa kura sɔrɔ min bilala Dramane Alu Kone nɔ la san 6 kɔfɛ. Maa 7 de bɛna baara kɛ ni biro kura in kɔnɔ san 3 nata kɔnɔna la. Nin ye a siɲɛ 11nan ye kabiri an ka so in sigira a ɲɛmɔgɔ falen ka kɛ. Ɲɛmɔgɔ falen min n'a kɛra bolo ɲɛsinna mɔgɔ 7 ma olu ka don biro la biro min n'a bɛna maison de la presse baara kɛ. O mɔgɔ 7 ye jɔnni ye u bɛ bɔ tɔn jumɛn na président o ye Banjugu Dante ale bɛ URTEL la vice président ale ye Mamadou Dabo ye o bɛ ASEP la deuxième vice président o ye Ibrahima Traoré a bɛ fɔ a ma ITRA ale bɛ ORTM la rapporteur général o ye Sulemani Bobo Tunkara ye ale bɛ AMAP la rapporteur adjoint o ye Fanta Diallo ye ale bɛ APAC la trésorière ale ye Dado Kamara ye o bɛ AJPM la trésorier ka danga o ye Dawuda Konate ye o bɛ INAJOM la nka ka kɛ ni an ka statut règlement ye ni comité de pilotage sigira n'o ye bureau ye comité des experts fana o bɛ sigi o comité des experts ɲɛmɔgɔ b'o la o ɲɛmɔgɔ tɔgɔ Basiriki Ture a kuma lasela o ye Kunba Tangara ye o mɔgɔ tɔ minnu bɛ baara kɔrɔ o y'an kɔrɔkɛ ye Filifɛn Jakite Ibrahim Kulibali n'a bɛ fɔ a ma ko Kara ani Fuseni Sanogo ninnu maa 5 olu bɛ comité des experts kɔnɔ ni sigili in kɛra a ka kan an ka hakili taasi kɛ k'a ye k'a fɔ danaya min taara k'a di an ma danaya in a ka bon ka kɛ n'a ye kabiri bi tɛ mɔgɔkɔrɔba dɔw de bɛ yen minnu ye danaya d'an kan nka san'o danaya ka di an kan k'a fɔ k'an bɛna kɛ ɲɛmɔgɔ ye minnu ye baara in kɛ san 6 tɛmɛnen na a ka kan an k'u fo an ka bonyamasegin k'u ye an ka hakili to u la o baara in kɛra ka kɛ ni mɔgɔ min ka ɲɛmɔgɔya ye o ye ne yɛrɛ balimakɛ ye n'o ye Dramane Alu Kone ye n b'a ɲini aw fɛ aw k'a fo aw ka dugawu k'a ye. Banjugu Dante ni a baarakɛɲɔgɔn kuntilenna bɛna ɲɛsin baaraba 11 de ma o bɛna minnu lawaleya u ka waati kɔnɔna la. Anw y'a ɲini k'a fɔ san 3 min kalifara an na n'an bɛna baara k'a kɔnɔ san 3 in laban na an ka ɲininka fɛn 11 na karisa aw sigidon aw nana a ye kuma 11 fɔ k'a ka d'aw ye k'o de waleya a bɛ cogo di o fɛn 11 fɔlɔfɔlɔ ye mun ye an ka so min filɛ so in ka bon nka so n'a jɔra n'i ma to k'a ladon cogo la a bɛ kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min n'a filɛli cɛman ye an b'a ɲinina maison de la presse ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min ni a bɛna ladon ka ɲɛ k'a saniya ka baara ɲumanw k'a kɔnɔ mais ka yɔrɔ dilan a cɛ ka ɲɛ k'a yeleku o dɔrɔn tɛ dɛ a ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min na mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ ka fasojɔ kuma fɔ ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka hakililaw fara ɲɔgɔn kan ni maison de la presse dilanna k'a ɲɛ a ka d'an ye n'i taara Abidjan i taara Sénégal i bɛ mɔgɔ tɔw ka maison de la presse cogo min na an ta fana ka yeleku ta ka dilan k'a ɲɛ o la mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen jamana ɲɛmɔgɔw jamanaden hakili ɲumanw u ka an dɛmɛ walasa nin so in ka dilan k'a ɲɛ tuguni a dilanni ka ɲɛ tɛ dɔwɛrɛ ye karo minnu b'a kɔnɔ u kɔrɔla peinture minnu b'a la u kɔrɔla climatisation minnu b'a kɔnɔ u kɔrɔla yɔrɔ in ka dilan fo a kanu ka don i la n'i bɛna don a kɔnɔna na an hakili la o ye baara ye an kan k'an cɛsiri min na baara filanan min n'an b'a ɲini an tɛna sɛgɛn fiyewu ka wuli ka se jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma min tɔgɔ bɛ maison de la presse kɔnɔ min tɔgɔ tɛ maison de la presse kɔnɔ bɛnbaliya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ taaɲɛ tɛ yen Mali presse divisera kojugu i b'a jateminɛ dɔw ye ko dɔ dilan dɔw bɛ taa ko wɛrɛ dilan min b'o kɔn or ni an ma jɛ ka fara ɲɔgɔn kan maa si kelen tɛ se ko la an ka baara bɛna kɛ min ye mɔgɔ o mɔgɔ ko ŋaniya ɲuman b'a la mɔgɔ o mɔgɔ i b'a ɲini na presse de ka taa ɲɛ an bɛ wuli an bɛ bɛɛ wele an bɛ wuli an bɛ se bɛɛ ma journaliste jɛkulu bɛɛ an ka jɛ an ka presse ka intérêt défend an ka jɛ an ka mankan kuntanw dabila an ka jɛ an ka farafarali dabila an ka jɛ an ka ko kuntan kɛ ni ɲɔgɔn buruja ni ɲɔgɔn ka baara tiɲɛ dabila walasa an ka kɛ kunnafonidilaw ye minnu bɛ kɛ sababu ye ka Mali in dɛmɛ kunnafonidi bɛ se ka Mali dɛmɛ ka tɛmɛ kɛlɛbilen kan minnu bɛ kɛlɛ kɛ sɔrɔdasiw olu b'u jɔyɔrɔ la mais ni kunnafonidilaw jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma u bɛ se ka Mali kisi ka sɔrɔ mugu ma ci sabanan min n'an b'a fɔ journalisiya baara a kɛbaa cayara nka a ɲɛdɔnbaa man ca a ka kan
baara in convention dɔ ka ɲini n'i ma ɲɛ k'i taara k'i ka kɛ journaliste ye sara dɔ ka d'i ma baara in kama a k'a to fɛn dɔ b'e kana k'a ye minnu ti baara in kɛ n'u n'a kɛli man kan olu ka fɛn wɛrɛ kɛ u k'a to baara in kɛbaga ɲumanw ma walasa a ka kɛ wasa ka sɔrɔ a la sinon n'i taara baarada o baarada la kolon b'a la ɲuman b'a la mais anw ta in kolon bɛ ɲini ka caya k'a sababuya kɛ bi mɔgɔw bala ka don a kɔnɔ ni hakilila ni kɛcogo ye minnu t'a dɔ ye an b'an gɛlɛya fɛn min n'a bɛ fɔ a ma ko convention collective u ka se ka sigi sen kan walasa journaliste valeur ka dɔn carte de presse valeur ka dɔn ni tɔnsigi bɛ kɛ couverture la min kan ka wele i k'a dɔn k'a fɔ e jɔyɔrɔ de bɛ yen ni dɔgɔtɔrɔw welela komi banabaatɔ bɛ yen ayiwa dɔgɔtɔrɔ de b'o ɲɛdɔn mais n'a fɔra ko journaliste welela mɔgɔ min t'a ye min y'a ye min bɛ baara ɲɛdɔn min t'a ɲɛdɔn bɛɛ lajɛlen bɛna firi ka n'i sigi yɔrɔ kelen o t'a ɲɛ mais minnu fana bɛ yen n'u bɛ baara in na n'a kanu b'i la u ka dɛmɛ u ka former walasa u ka baara in ɲɛdɔn duuru n'a min bɛ yen naaninan min bɛ yen n'an b'o fɔ o ye formation ye n da bɔra o kuma na n'o kan ka fɔ o bɛ wajibiya de kɛlɛ fɛn o fɛn kan ka k'o la wulikajɔ fɛn o fɛn kan ka k'o la an b'o wulikajɔ kɛ o ye mun ye fɛn dɔw bɛ yen o ti négocier wulikajɔ de bɛ kɛ k'o ɲini an da tun maa si ka bara kɔnɔ la liberté d'expression et la liberté de la parole o kɔni an t'o o deli dɛ an b'o minɛ de o liberté d'expression ni an b'o o ɲini ani liberté de la presse ani kunnafonidila ka se ka kunnafoni sɔrɔ kunnafoni kana dogo a la o kɔni an b'an gɛlɛya cogo bɛɛ la o ɲɛ ka sɔrɔ wɔɔrɔnan min n'an b'a fɔ école dɔ dayɛlɛ gouvernement ka école de journaliste ka formation na an b'an gɛlɛya an n'u ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ mais o gouvernement école in kɔfɛ école privée caman fana dayɛlɛ formation bɛ kɛ yɔrɔ mun na an b'an gɛlɛya an n'olu bolo ka di ɲɔgɔn ma journaliste minnu bɛ tɛrɛn ni formation t'u la centre ninnu ka se k'u dɛmɛ u ka niveau sɔrɔ walasa baara min n'a kanu b'u la u k'a kɛ kɛcogo la lebu tɛ min na ka fara ni hakilinaba ninnu kan u bɛna wulikajɔw kɛ walasa musow fana ka jɔyɔrɔba sɔrɔ kunnafonidi baara kɔnɔna la ka fɛɛrɛw sigi sen kan min b'a to kunnafonidilaw ni politikimaw kiiri tigilamɔgɔw ani jamanakɔnɔden tɔw bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogoya min na ka fɛɛrɛ dɔw fana bila sen kan kunnafonidilaw ni jamana ɲɛmaaw bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na walasa ka se ka lakana basigi ani bɛn sabati an ka jamana kɔnɔ ani o hamina dɔ fana ye camancɛ fanga ɲɛmaaw dɛmɛli ye min b'a to an ka jamana bɛ se ka bɔ bolo la an ka jamana silamɛ denmisɛnninw olu ka jɛkulu ni o ye association malienne des jeunes musulmans AMJM olu kɔni ye u ka lakɔgɔli dɔ kɔni nun don sibiri tɛmɛnen ka ɲɛsin u ka tɔndenw ma a kɛra sogonikɔ kalanyɔrɔ dɔ la ni a bɛ wele ko al amal o kɔni kɔnɔna na an ka kibaruya ɲini na Aminata Daɲɔ ani Tijani Sidibe olu tun bɛ yen u y'an sama min na an ka jɛ ka o lajɛ. AMJM ye silamɛ denmisɛnninw ka jɛkulu ye min ɲɛsilen don silamɛya dɛmɛli ma ani ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan ka silamɛya kalan kɛ u kun u kan ka sira min taama ka diinɛ in labaara. An ka bi sigi kun ye ɲɔgɔn ye de ani formation ani renforcement de capacité an ka tɔndenw n'o ye section ni comité minnu bɛ baara kɛ base la an n'olu ka ɲɔgɔn ye walasa k'u dɛmɛ baara mun dilen don ma u bɛ se ka baara in kɛ ka ɲɛ cogo min na. Ni lakɔkɔlikala in baaraw bolila hakilinaba 4 de kan. Fɔlɔfɔlɔ o de ye kɔnɔnajɛya ye ala ko baara la n'i bɛ baara kɛ ala kama ka kɛ ala jati kosɔn n'o kɛra baara b'i nafa. A filanan n'o ye gestion des ressources humaines n'i ko i bɛ hadamadenw fara ɲɔgɔn kan cɛ b'a la muso b'a la mɔgɔ kalannen b'a la mɔgɔ b'a la mun ma kalan dɔ b'a la mun ka ko ka gɛlɛn dɔ b'a la mun ka ko ka nɔgɔ i bɛ se k'o jama yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan cogo di n'o ye gestion des ressources humaines ye. Sabanan o de ye an ka activités u kan ka labɛn cogo di a bɛ planifier cogo di a bɛ organiser cogo di activité bɛ se k'a ka laɲini sɔrɔ cogo min na o y'an ka sigi kun filanan ye sabanan ye a naaninan o de ye an bɛ se ka wagati gérer cogo di ka wagati tɔnɔmabɔ gestion du temps donc bi sigi sigilen don ni thèmeba 4 kan. Kalan in kɛra maa minnu kun u y'a yira k'a fɔ ko nin ye hakilina ɲumanba de ye ka ɲɛsin olu ma wa k'a bɛna nafa caman lase u ma. Ni kalan min ɲɛsinnen d'an ma a bɛna nafa ba de lase anw ma sabula ka d'an kan
n'i y'a mɛn ko diinɛ tɔnbolo fana b'a kɔnɔna la donc baara bɛ yen n'a bɛ se ka mɔgɔ bila sira ɲuman kan n'a bɛ se ka hakilina ɲuman d'i ma k'i ka baara ɲɛ i bolo donc a bɛna nafa s'a ma o la parce que fɛn dɔw bɛ yen i bɛ se k'a k'a kɔnɔna la i t'a ɲɛdɔn mais ni mɔgɔ sɔrɔla k'i bilasira k'a fɔ n'i ye nin kɛ tan a bɛna nafa dɔ las'i ma donc n'i y'o baara i bɛn'o nafa fana ye n hakili la a bɛna nafaba de lase anw ma an ka tɔn ninnu kɔnɔna la donc kalan sɔrɔlen kɔfɛ donc an bɛ taa o fana baara de donc baara min bɛ kalifa anw ma an bɛ t'o waleya donc tɔn minnu bɛ yen ni o ka ca an n'olu bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn baara minnu bɛ yen an bɛ hakilina fara ɲɔgɔn na k'olu baaraw fana kɛ donc o baara de b'an permettre tɔn in a bɛ fanga sɔrɔ diinɛ fana bɛ nafa sɔrɔ donc i n'a fɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye kelen cogo min na hakilinaw ka se ka jaga kelen an kunkolow ka kɛ kelen ka fɛn di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka nafa sɔrɔ fɛn min population environnement u bɛ se ka nafa sɔrɔ anw fana la cogo min na. Ni kalan in bɛ nafaba de se an ma parce que an bɛ kalan in yɛrɛ la kun min kama n'o ye silamɛya diinɛ ɲɛdɔnni ye ni silamɛya diinɛ yɛrɛ b'a ɲini an fɛ ni an famana ɲɔgɔn ma an ka to ka ɲɔgɔn sira lataama ka to ka hakililajigiw kɛ a bɛ limaniya kurakuraya donc an bɛ nin sigi min na bi an bɛna baara fɛn fɛn kɛ nin kɔnɔna na a b'an ka limaniyaw kurakuraya donc a b'o mun k'an ye o ye nafaba ye. Ni sigi in baaraw bɛɛ daminɛna ni alikuranɛba kalanni ye. O tɛmɛnen kɔ an b'an kunda jamana kɔkan kibaruw la mun bɛ farafina ani nanzara la an ye dɔw ɲini aw ye an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. A y'aw bisimila kɔkan kibaruw kan an b'a daminɛ ni Centrafrique jamana ye. Centrafrique jamana ɲɛmaaw ye marifatajɛkulu Seleka komandankɔrɔ dɔ bila diɲɛ kiribɔnba CPI maaw bolo kan ka kɛɲɛ ni kunun kari janvier kalo tile 24 ye. Maa ko fɔta in tɔgɔ de ko Mahamad Saïd Abdelkani jalaki minnu talen don ka sɛgɛrɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye k'a ye dankari maaw la kɛlɛ waati kɔnɔna na ni o ye crime de guerre ye ani ko a ye dankari buna hadamadenya la ni o ye crime contre l'humanité ye. Ale de fana bɛ kɛ maa fɔlɔ ye Seleka kɛlɛcɛkɔrɔw la k'a bila diɲɛ kiribɔnba CPI bolo kan. An b'an kunda RDC jamana kan k'u ka jamana jɛgɛ mɔnna maa 6 minɛna u ka jamana kɛɲɛgayan fan fɛ Centrafrique marifatajɛkulu fɛ min bɛ wele ko anti-balaka ko kabini janvier kalo tile 18 ni maa ko fɔta ninnu bɔra u jabala la ni ka taa jɛgɛ mɔn na fɔ an bɛ don min na ko bi o somaw ɲɛ ma da u kan k'u minɛna marabolo min na ni o ye Nord Ubangi ye. O maa ɲɛmaw ka fɔla ko nin wale cɛjugu in kɔni kɛko fɔlɔ de ye nin ye ko kɔrɔlen Centrafrique marifatajɛkulu kɔni bɛ jɛgɛmɔnnaw lajɔ ni k'o bololafɛnw bɔsiw la nka k'u yɛrɛbakun minɛ ni ka tunu n'u ye ko nin ye o siɲɛ fɔlɔ ye. An b'an sɛnsɛn ni ka taa Somali jamana kan Uganda jamana kɛlɛbolo minnu bɛ wele ko AMISOM n'u bɛ Somali jamana kan u y'a jira k'a fɔ k'olu ye wulikajɔ kɛ tile kelen kɔnɔna na k'u ye Shebabu ni olu ye jatigɛwale kɛbaw ye olu maa 189 pɔnɛ u ni na ko wulikajɔ in yɛrɛ kɛra juma su ka dugu jɛ sibiri la a kɛra Somali jamana olu kɔni ka faaba Mogadiscio ale worodugu ni Tilebin ni ɲɔgɔn cɛ. Ni ne bɛ dansigi bi dɔn kibaru la min labɛnna nefti jama bɛɛ lajɛlen fɛ an b'aw fo ka waleɲuman dɔ a ka ɲamadali a n'a ka tulomadali la a y'aw suwalen to nefti la ni ala sɔnna ma a tɛ fɔ aw jigi kɔ ala ka su hɛrɛ caya.